An balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ aw ye ko kidalikaw olu ye tagamara kunu kidali yen nɔ olu ka tagama in tun bɛ ko de ye ko tubabuw ka kɛlɛkɛcɛ minnu b'u fɛ yen n'o ye force barikani ye ko ka taa ka bɔ kidali yen nɔ ko ka da kan k'a fɔ ko u ɲanci foyi de tɛ olu ye yen nɔ ko MINUSMA fɛnɛ ko u fɛnɛ ka wuli ka taa ka bɔ yen nɔ hakilina jiginna Kidal an filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi Kidal bɛ groupe rebelle kɔrɔ dɔw de bolo yen nɔ olu de bɛ ka Kidal ka ko dɔw Kidal ka sécurité ko ni fɛnw ɲɛnabɔ yen nɔ ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin tagama in k'a sɔrɔla de ko force barikani mɔgɔw k'olu tun don tɛmɛnlenw na olu tun taara Kidalika dɔ ka sokɔnɔna f'u ye o Kidalika masina in yɛrɛ a yira u tun sigasigalen don a la ko ni ani terroriste tɛgɛ tɛ ɲɔgɔn bolo wa ko trafiquant fɛnɛ tun don ayiwa o de ye Kidalikaw bila ka nin tagama in kɛ a yirala k'a fɔ ko nin tagama in tun tɛ tagama u ka tagama fɔlɔ ye ko u ye dɔ kɛ jumadon tɛmɛnlen ani dimanche don tɛmɛnlen ayiwa an balimaw o kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ tuguni ko nin tile filanin in na RPM député kɔrɔ dɔ ko ale tun bɛna bɔnɛ nin na a yɛrɛ fɛ yen nɔ ka d'a kan k'a fɔ ko bingannikɛla dɔw de nana a fɛ yen 3 heures du matin ko n'u kana bingani walew sira la yen nɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko olu taalen yen nɔ u kɛlen k'a ye k'a ye u deli de ko u bɛ fɛn o fɛn ɲini k'o t'ale fɛ yen ko foyi de t'ale bolo a fɛ yen nɔ ale fɛn valeur ma foyi tɛ yen bingannikɛla ninnu olu fɛnɛ ma fila kɛ olu ta ye sokɔnɔna bɛɛ f'u ye olu ka fɔliw kɔfɛ u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko fɛn tun tɛ a fɛ yen nɔ ayiwa u taara ni a ka telefɔni fila ye kɔfɛ u tilara k'olu telefɔniw fili a ka so kɛrɛfɛla ninnu na yen nɔ o telefɔni ninnu tilara ka ye ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la